Seben gafen be nan ko ale ma ko Canard de la Venise a ka bidon o boli la a kɔni a y'i sinsin mun ye Mali gouvernement ani SEMA ani ka dɔn ka fɔ Algérie olu cɛla gɛlɛya kura min ni o bɛ yen i ka dɔn ka fɔ fo o taara bange Mali gouvernement o ye sɛbɛnfura ci Algérie ani SEMA ma ka i ka dɔn ka fɔ kangarimada kanw ko olu caman ka o fɔ ale ɲama Alfuseni Togo an ka a lamɛn. Ne yɛrɛ fɛ nin kɔni ye ko ye ko minnu kun kan ka kɛ a mɛnna nka komi gouvernement fana ye bɛɛ lajɛlen jɛ de ye gouvernement ye maliden bɛɛ ka gouvernement de ye même an bɛ groupe armé rebelle minnu bɛ nord la olu yɛrɛ fana bɛɛ Mali u bɛ jatela maliyɛnw de fɛ donc gouvernement kun obligé len ka muɲu donc o muɲu ni o sabali ni welewelew kɔnɔna na u yɛrɛ nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na comme sisan accord ko in a sera yɔrɔ dɔ ma ni gouvernement ma a ka responsabilité ta a ko bɛ taa ka dan kɛ. Abubakar Berté n'ale maliden ale kɔni ka jateminɛ la kabiri Mali kɔni ni Russie la yi tigɛ di ɲɔgɔn ma mun ye SEMA maaw ye olu kɔni ka taabolo yɛlɛma caman donna o la Abubakar Berté. A bɛ waatinin bɔ sisan depuis an ye gouvernement ye partenariat signé ni Russie ye an y'a ye groupe armé mun ye SEMA ni a nɔfɛmɔgɔw alliés u dɔnkɛcogo yɛlɛmana Mali yɛrɛ taabolo la quoi. Ni Abubakar Berté y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma donna SEMA ka ko la a kɔni y'a yira k'a fɔ ko faamuyalibaliya o kɔni bɛ Algérie ka ko la ale min kan ka i ka dɔn k'a fɔ fo ka bɛn kɛ Mali denw u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ sen na sisan Abubakar Berté. Ne yɛrɛ ma min faamu mun ka ɲi ka ko ninnu nɔgɔya n'o ye Algérie ye Algérie fana a tilennen tɛ crise accord in ko la parce que mɔgɔ bɛ se k'o faamu cogo e de ye médiateur ye e bɛ fan dɔ reçu k'olu reçoit e fɛ yen e ma fɛn fɔ côté dɔ ye donc vraiment o ko in ko tilennen tɛ quoi. An b'a yira k'a fɔ SEMA kulu min n'o olu kɔni taara Algérie jamana kan ni Algérie jamana ɲɛmaa Tebboune n'ale y'u bisimila ale kɔni a n'u ka kumaɲɔgɔnya la a yira k'a fɔ ko mun kɔni ye Azawad mara ye o tɛ se ka kɛ a damana jamana ye i ka dɔn k'a fɔ Sahel kɔnɔna la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.